kura min yɛlɛmana so in kɔnɔ cɛ nin ka ɲi dɛ. C'est baro de. I b'a dɔn I ka muso ko barika ka bon turu. Cɛ sare dini bɛ forme na e ka na an ka taa bani n b'a yir'i la a bɛɛ n'a lajɛ i yɛrɛ bɛ sɔn. An bɛ tileganfɛla de la. E t'a dɔn ni muso furulen don. I mana taa n'a kɛra problème ye i bɛ se k'i jɔ a kɔrɔ. Cɛ n'a kɛra problème ne baro bɛ n jɔ a kɔrɔ forme i tɛ cɛ ka don so in kɔnɔ yɛrɛ. Cɛ kelen bɛ yen o e b'a dɔn n'o y'a cɛ de ye. Ayi o y'a kɔrɔkɛ de ye sa e m'o kuntamana n'a kuntamana yan. Cɛ an ka taa sira sare mɔgɔ tɛ ban e ka ci la. Yala ayi a tɛ ko ne bɛ ka ban e ka ci ma n'an taara sisan an kana na girin ka e bɛ ka ko mun fɔ k'o yira a la sinon a b'an kɛ malangolo ye an bɛ taa an b'a yira a la an ye jeliw de ye an bɛɛ bɛ sigi la yan an ka kɛ kelen ye an b'o de yira a la. An ka taa sa ne ka numéro sɔrɔ. Ayi e ka numéro sɔrɔ numéro tɛ taa tan. Baro e bɛ ka ko kɛ cogo min o tɛ ko kɛ cogo ye. Wala yanni yɛrɛ de e bɛ jɔ a la. Ne tɛ ka don. Sabali sa wala ne taa sa i bɛna ne sɔrɔ yan. Ne dun ka mun ɲini ye. Cɛ sare a birilen ne minɛ ko la i k'a lajɛ n k'a bɛ forme na de i k'a lajɛ i kunkolo don sa. Nka jeli baro est-ce que muso furulen tɛ? O ma e ɲɛ t'a kelen ni na yan. Mais o bɛɛ n'a ta muso furulenya système de b'a la. Ayi an ka taa bani muso furulen an t'o dɔn an m'o dɔn sa. Ne kɔni tɛ bila. Cɛ a bɛ forme na dɛ. Cɛ i kana fɛrɛ ni numéro sɔrɔla i bɛ yari cɛ in filɛ i bɛ. Cɛ ala kuma sa e b'a dɔn ni dɔgɔmuso b'a bolo wa. An ka hɔrɔnmuso ɲalen an ka den cɛli an b'a dɔn k'a fɔ ko muso ɲuman bɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ wulu farima bɛ an tɛ siran. Jeli baro a ka kan a k'a yɛrɛ sécurité kosɛbɛ sabula muso cɛ ɲuman don muso siramanba don ni bandiw nana ni jara y'u kunbɛn u bɛ boli dɛ. O bɛ kɛ dɛrɛ. Deo i ka ɲi. I ka ɲi. Anw ye jeliw de ye. Jeli baro n'a ye ne diya ne mana a kɛ tan n k'a kɛ i ma kojugu kɛ o. I ma kojugu kɛ. Hali ni ne fana y'a kɛ tan cɛw ma kojugu kɛ. Anw ye jeliw de ye sa. Baramuso ɲɛni kana sira foyi ɲɛ. Kana sira. Comme an ye maakɔrɔ ye carré in kɔnɔ an b'an présenter i la nka i ka wulu kulelen o de ye ne da i la kosɛbɛ. Ne tɔgɔ ye Jeli Sare. Baro kɛ baro kotigi. I yɛrɛ tɔgɔ. I ka ɲi dɛ. Ayi nin tɛ foyi ye sa. Jeliw anw yɛrɛ ka laada la na ni hɔrɔnmuso cɛ ɲuman bɛnna a ka kan an k'an bolo.
Cha ko ko chebi bolo ko cheti bolo chao ma kura ni chebe bolo mo dongo da ma yi. Fara chebi bolo. Ne warde. Ni alliance ni. Ni che sabara batigi na duna ka sore hanno. Haiwa. Ama go be sabara bala. Wo kulo ki ba fana ma bolo. Ciao. Ba jeli baro. Na kanga to ko kulege. Walembe wulu fonna blawla. Oro so yeli. Ega ya foma ama double kamo. Mume yela na fe ko mume yela la ofera. Me kono njugu yela re. O ten se flat guni. Aisa, onda ko chebi bolo sa. O me na ka le orozini afe ko ne mana mogodia. Wala anjo da. Jeli baro ni kundema. Kanga na yo kama no chebi ebolo. Ale ni roro wala billahi. Ale ne ngasira te jeli sare la ngasira te jeli baro ne to do jeli ere jeli mo la nkolo. Umine. Ala mama safi ala kama. Ato ala ti ame taso. Amadala ya. Aye te la. Jeli baro ate yele safi. Yele safi mefe. Papa. Hey, ala. Filini asoro wallahi jeli baro. Wallahi ni saraka ala. Idan mo ko dana sa. Chérie ça va. Ne ka oro chérie. Yaro ko nye e be ka sanfɛ lɛgɛ mun na ko. Ayi non chérie. Ça va. Nye selji ta kɛlɛ ma. Donc i be sel tapi ni nga kɔlɔsi daga diya. Ne na nga seli kɛ an siɲɛ kelen. Wala i b'a teliya dɔɔni. Ça va. Karima seng. Ne yɛrɛ cousin ɲuman na ne ka perepere. Gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nka an bɛ seli dɔɔni fɔlɔ. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sharɔ la ilaha illallah sharɔ Muhammadu rasulullah Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bashir ko denmisɛnninw taara ekɔli la. Subhanallah. Sherifa est-ce que mɔgɔw don ko ka na nin d'i ma le 26 février k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la an ye ciden fɔlɔw de ye ni sera ciden filanan mɔgɔw bɛ Ko Sherifa est-ce que wa? Awɔ. Ma chérie ni mɔgɔ sugu de ne ka du kɔnɔ. Ni minɛ fɔlɔ. K'aw cira dɛ. Awɔ. Ne dalen don Ala masaba in ka cidenya kow la parce que a b'a ka mɔgɔ sanumanw a ka kiraw ci ka na mais tɔgɔ duman b'u bɛɛ la aw tɔgɔ. E k'i tɔgɔ fɔ a ye. Cɛkɔrɔba b'aw tɔgɔ fɔ ye dɛ. E de ɲininka e k'i tɔgɔ ɲɛfɔ a ye. Aïssa e k'i tɔgɔ fɔ a ye sa. Sabali sa a ma ne ɲininka o. Cɛ Sare i tɔgɔ fɔ a ye sa. Ko Sare wa? Cɛ Baro i bɛ n tɔgɔ fɔ mun na Baro? Baro ni Sare e bɛ nin dɔn ma chérie. Walayi ne t'u dɔn ne ye kalabanci ye. Nin ko faamuyalen don Aminu tɛ yɔrɔ la yan. U kana taa k'i to dɛ. Aw nana cɛ mun ka du kɔnɔ est-ce que aw b'a tigi dɔn? Est-ce que aw b'a tigi dɔn? Ma chérie a bɛ n'a fɔ nin jeli ye dɛ. Awɔ jeli de don walayi. Ça va. Faut k'i wɔsi i wɔsi wa. A ka nin tamani ni mun. Double seven. Tamani a b'a fɔ k'u bɛ taa 26 février palais de la culture la. N bɛ tamani d'a ma n bɛ taa tugu fila bɛɛ la. N'i dɔn n'o ye o ni double seven mun filɛ nin ye nin ye fɛn barikama ye dɛ. N ye nin tɔgɔ mɛn ni yɛrɛ bɛna dugawu kɛ n bɛna to ka nin dɔɔni mɛ n ka taa nin bila wa i bɛ taa nin bila. I bɛ taa nin bila ça va e ka taa n bɛna miiri fɛn dɔw la e ka taa. Chérie ça va. E ma nin faamu dɛ mais le 26 nin ko bɛɛ bɛ jɛya.